c'est fou, hein. Pop. Hé, ma soeur, pardon. Bien. Ah bon. Ça va? Ça va. Coquin. Dondara. Bien. Tu habites où? Dondara. Et toi? Ne tɔgɔ Ɲeli. Ɲeli? Wow. N dɔgɔnin tɔgɔ man di. Yani n ka du ye. N ka so kura de ye quoi. Yani ka se. Voilà. N kanubagaw bolo fara ɲɔgɔn kan n jɔ ka di yan. Et a ka di n ye i kan sɔrɔ yan vers 12h30 quoi. 12h30 i bɛna ne da gosi dɔrɔn n ka baarakɛden bɛ ye quoi. Awɔ. A b'i rentrer, ok? Ok. Problème foyi t'a la. Awɔ, merci. Non, nin tɛ. Nin ye sinɛni ye, nin ka fisa. Hey! Cɛ, nin cɛ ka ɲi dɛ. Wow! Ouais, Idrissa, il va 5 millions de ma. Eh, ma chérie, ça va? Ça va. Pardon? Oui. Ça va? Ça va. Cocaïne. Donc, c'est quel nom? Puisqu'il faut bagner Badron, Mira. Ah, d'accord. Mira. Wow, c'est Mira. Tu es une grande série, toi, comment? Oui. Non, on crée grand série là. Ouais, non, grand série, oui. Ok. Mais il va y avoir un peu de temps à Moussouda. Quand mi fait d'accord, quand nous faisons d'accord, nous faisons le travail de nous. Voilà, donc, nous avons connu la bien vraiment depuis Nanambola et Kofi Kana. Nous avons reposé, nous avons la bien, il y a 3 mois et demi. Nous avons un bon, nous avons soudé, nous avons paraqué d'un fan à payer. Donc, nous avons 13h30 quoi. 13h. 13h30, nous avons sourire. Ok, mais comme tu as souri là, après 13h, on va se mettre moi. Donc, nous avons décidé de paraquer d'un bi, il blanc à salon. Ah, ok. Non. Merci. Non, je t'aime. I love you. Wow. Hey, change la baragade. Voilà, viens. Voilà, moi do kanga na fonko quoi. Nous nana. Il vient au blagata salon quoi. Yame. On a reposé donc quoi. OK, date où? Voilà. Ça va, ne ba. Ni mo go ka patron ni labi. Awa, era ko ya ko do na ere do. Awo. Allez. Inte jilima. Ay jigo. Akai. Si son patron. Ok, ni go tin ya fam. No, wala mi lazy la. Ma bendu. Beni nu kira group ne ba disa. Te ko la de. Ko kama ni wa wila la ka telephone tete. Telephone he, una te pangale pesa yare. He chena. Ondro be du wona yala nina. Benyele. Nam. Kani du wona na de. Ko mai na mu ne. Do ne ni cha. Fo ela sa. Ai bo do la chemi nya kai ya ore. Ni dala. Bora estrella kana. Sampo am kubina. Kola ka ti mo kele ma. Ala oui, do fele la jo. Mi ga tam sugula ba baga chida. Rasta ba kuna de fele biya. Kola ka ti mo kele ma. Sisa cheo. Ni ma sika danda. Ni ni woni kera chi. Ni ba yira na ko sima la ba
Et pourtant, reste qu'à voir quoi. Comment est-ce que bon, là, tu m'as dit que tu seras allô? Oui, ne bɛ salon kɔnɔ depuis i kuma jani kɛ a bɛ chambre la ok n bɛ don sisan k'a bɛ chambre kɔnɔ an tɛ taa yira a la a tɛ se k'aw fila kun kari ɲɔgɔn na sa wuli ba in Oui? Baby! Ouais. Hey baby, play. Super. Tu m'as magnifié. Ah! Mais y'a quoi? Y'a quoi? Y'a un wele kan nɛ. Y'a quoi? Y'a quoi? Parce qu'il y a un wele kan nɛ. E m'aw wele a? E m'aw wele a? Ja e kamele ba de tantôt. Ndaw le jo. I tile sa. O ma e mun cɛ subi e fɛ ko wari b'e bolo ko o bɛ se ka muso bɛɛ fara ɲɔgɔn kan yan. E fɛ anw ye e fɛ k'anw bɛ yala k'anw ye cagaw de ye yan. Ne fa ye sabali a ye siran Ala ɲɛ sa. A ye n terimaw de ye. Ne t'a dɔn ne bɛ ka mun. O de fɔlen don nin yɛrɛ. O de fɔlen filɛ e ɲɛna tantôt. Mɔgɔ lakafɛn ye. Mais ma chérie, arrête. Bilakari bolo. N'i y'a magara ne la n b'a bɛɛ kulo kɔrɔ. I bɛ yɛrɛ bala. Bilakari bolo. Je veux de l'argent. C'est pas ça. Non, c'est pas ça.